أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أي تغني الله تعالى فكبو شيطان إبليس تورما. بسم الله الرحمن الرحيم. أي سيدني الله تعالى تكبر كما علمي جهنا لقولتي أن الله هنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة الأعراف. أمبي سورة الأعراف نفتقولا تبوفلانا. لقد شهردو. أرسلنا ne ala ye cili kɛ nabilayi nuhuna إلى قومه y'a ci a ka mɔgɔw ma فقال nuhun ko يا قوم n ka mɔgɔw اعبدوا الله a ye ala bato ما لكم من إله غيره ala wɛrɛ t'a bolo ni ala in kɔ إني ne nuhu أخاف عليكم ne bi siran aw ɲɛ عذاب يوم don ɲangata la azimin don min ka bon don min ka gɛlɛn o tuma na ala ko lakadi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la komi lamu ye lamu kasami de o tuma na mɛ a ye nin jawabul kasami mahazufu o tuma na ko lakadi arsalna nuhan ne ala ye nuhun ci ila qawmihi kana ka mɔgɔw yɔrɔ la faqala ya qawmi nuhun ko a ka mɔgɔw ma ubudullaha a ye ala bato ma lakum min ilahin ghayruhu ala foyi t'aw bolo ala sɛbɛla k'o bi mago ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni ala kelen tɛ inni akhafu alaykum azaba yawmin azimin ne bi siran aw ni don ɲangata ɲɛ don min ɲangata ka gɛlɛ dɛ n'o ye lahara don ye naam قال الملأ من قومه a ka jama maabaw ko إنا anw kɔni لنراك an galena anw ɲɛ b'e la في ضلال i bɛ fili la mubinin fili min bɛ kɛnɛ kan a ka maabaw ko parce que maalankolon tɛ se k'o fɔ a y'o fɔ min kɛ dugu maabaw ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko nuhu sɛbɛkɔrɔ fili la ko a tununa koyi na قال nuhu ko يا قوم y'an ka jama ليس بي ضلالة filibandiya tɛ ne na ولكني nka ne sa رسول ne ye kira ye من رب alamina ka bɔ dafɛnw dabama yɔrɔ kala ya qawmi o do wa ya qawmi n ka mɔgɔw laysa bi dalalatun filibandiya tɛ ne na dɛ mais k'a sɔrɔ arabukan na dalalatu n'i y'a fɔ ko dalalatu a bɛ k'i kɔnɔ ko a bɛ taa ni su de komi a y'a f'i ye mais a ko ya qawmi laysa a m'a fɔ laysat bal laysa bi dalala هل أنت من أمين في ضلال في ضلالة a m'a fɔ fi dɔla komi a ye dalalatu fɔ yan kama bon a ye dalalatu fɔ yan mais a ko laysa a m'a fɔ laysat o kumana k'o b'a yirila aslu dalalati ad-dalu mana tawi in tɛ se k'a kɛ taa ni su ye ko a bɛ irabu la quoi naam wala nka i k'a dɔn ne ye ciden de ye min rabbil alamina ka bɔ dafɛnw dabama yɔrɔ ala de ye ne ci fili in tɛ dɛ n cira de naam أبلغكم ko n ka laselikaw ma رسالات ربي n ma ka ci kan na وأنصح لكم ne ka aw kɔnɔnajɛya k'aw ye وأعلم من الله nka ne bɛ fɛn dɔn ka bɔ ala yɔrɔ fɛn min la ta'lamuna a t'a dɔn mana a ko ne ye ala ka ciden ye o baligukum o do wa risalati rabbi n kana ma ka ciw lase aw ma n cira n'o de wala o do wa ansahu n ka n kɔnɔna jɛya aw ye a ka hɛrɛ bɛ min na a ka tɔɔrɔ bɛ min na min bɛ tɔɔrɔ s'a ma min bɛ hɛrɛ s'a ma ala ye n bila n ka n kɔnɔna jɛya k'o ɲɛfɔ aw ye wa a'lamu min allahi ma la ta'lamuna ne bɛ fɛn dɔn ala la ka bɔ ala yɔrɔ a t'o dɔn o kɔrɔ ye ala ka ɲanga taa lahara n b'a dɔn wa diɲɛ na yan n'i ye tɔɲɔni kɛ ala bɛ min k'i la ne b'a dɔn ne bɛ min dɔn ka bɔ ala yɔrɔ aw t'a dɔn o kɔrɔ ye a ye siran ala ɲɛ naam aw walima yɛrɛ ajibutum aw kabakoyara wa أن جاءكم ذكر من ربكم k'a fɔ ko ci bɔra ala yɔrɔ ka na aw ma على رجل a ka cɛ dɔ nɛn kan منكم min ye a yɛrɛw dɔ ye لينذركم k'a kana aw bagabaga ولتتقوا ani aw ka siran ala ɲɛ ولعلكم laala n'an sɔnna o ma tɔɔrɔ hamuna a bɛna hinɛ sɔrɔ
a fɔ aw kabakoyara k'a fɔ ala ka cikan nana aw ɲɔgɔnna dɔ nɛn kan aw kun bɛ da la de ni mɛlɛkɛ kun jiginna walima ni jinɛ y'a jɔ ka kuma aw fɛ aw bɛ da o de la mɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ ala y'o de ci a ma o de y'aw kabakoya ko munna a ma kɛ mɛlɛkɛ ye a ma kɛ jinɛ ye fɔ cɛ tun b'an fɛ an bɛɛ tun bɛ misiw gɛn ɲɔgɔn fɛ an bɛ sagaw gɛn o ka n'i jɔ bi ko a kɛra kira ye liyunzira kum ko o de bɛna aw bagabaga ka bɔ sira jugu kan wali tattaku ani aw ka sira ala ɲɛ ko n'o kɛra k'aw bɛ hinɛ sɔrɔ u ma da la na u y'a nkalontigiya ni ala y'a kisi ani mɔgɔ minnu faralen b'a kan kurunba kɔnɔ an ye mɔgɔw bala to minnu ye nkalontigiyali kɛ ni ala ka kabako la n'o ye tufana ye mɔgɔ ninnu o kɛra jamakulu ye amina min ye yɛrɛ fiyɛna ye u yɛrɛ fiyɛ ka bɔ cɛ ma na fakɛzabuhu o ye a nkalontigiya o ye nu nkalontigiya ne ye nu kisi ala man kisira walezina maahu a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen y'u kisi fili fuluki kurunba kɔnɔ y'u kisi baara to ma u ma to ji la ne de y'u kisi ka sɔrɔ ka u donna kununba kɔnɔ o kɛra sababu ɲuman ye wa aghraqna lezina ne ala ye mɔgɔw baara to kɛzabu minnu ye nkalontigiyali kɛ bi ayatina ni ala ka ayaw ye o kɛra jamakulu de ye amina min ye yɛrɛ fiyɛnaw ye ka tiɲɛ ye k'i ɲɛtugu ka bɔ a ma o kɛra o de kama o halakira na kana ɲinɛ ne ala ye cili kɛ kun ila adin kana adankaw ma an y'u balimakɛ ciw ma min tɔgɔ ye hudu ko n ka mɔgɔw a ye ala bato ala wɛrɛ t'a bolo ni ala in kɔ a fɔ a tɛ siran ala ka danw ɲɛ wa jama min kafiriyara ka mɔgɔw la olu ko an kɔni an galena anw ɲɛ b'e la lagalagatɔya la dɛ anw tigitigi anw bɛ fara mɔgɔw kan kɛzibina minnu ye nkalonbatigɛlaw ye anw ti da nin na o kumana ala ko wa arsalna ni cili kɛ ila adin adanka fɔlɔw ma akhahum hudun kumana akhahum ko o ye ukhuwatu nasabi de ukhuwatu dini tɛ o kumana toujours nin fila bɛ yen imma an yakuna akhaka fi din aw an yakuna ayiwa fi nasab o kumana nin ye akhun fi nasab parce que ninnu ma tuubi fɔlɔ jango a ka fɔ ko balimaya nasa ukhuwa don naam an ye ila adin wala n ye hudu ci adakaw ma u balimakɛ balima ninnu ma k'ala ko ya qawmi n ka jama a ye ala bato koyi ala foyi t'aw bolo ni ala kelen kɔ a tɛ siran ala ɲɛ jama min kafiriyara a ka mɔgɔw la olu ko fi safahatin anw kɔni ɲɛ b'e la lagalagatɔ fiya yɛrɛ la ala kelen ala joli b'an bolo an mago ma ɲɛ n'o bɛɛ bilala ala kelen an mago bɛ ɲɛ cogo di o kumana u ko i nalola wa inna minal kazibina kɔni y'i miiri ka manamanakan de fɔ n tɛ ala ka kuma ye ala kira ye n ko sa o du ko ten y'an ka jama nalomaya tɛ n na nka i k'a dɔn ne ye ciden ye lamina ka bɔ dafɛnw dabama yɔrɔ o mana ala ka ci fɔ aw ye wa ne yɛrɛ tigitigi aw kɔni ye n kɔnɔna jɛlen don min donna n da n t'a namara n b'a jɛlen fɔ ala y'a fɔ n ye cogo min na n b'a fɔ aw ye ten a ko cogo di a ko y'an ka jama ne nalolen tɛ
nka ne ye ala ka ciden de ye ne ye ciden ye ka bɔ setigi ala yɔrɔ أبلغكم رسالات ربي ala ye n ciden n ka na a ka ci se aw ma وأنا لكم ناصح aminun wa ne yɛrɛ ye ciden min ye n kɔnɔna jɛlen don aw ye aminun n ladiriyalen don ci min fɔra n ye n b'a fɔ a fɔcogo la naam أوعجبتم tari aw kabakoyara de أن جاءكم ذكر من ربكم k'a fɔ ci bɔra aw ma yɔrɔ على رجل ka di cɛ ma منكم a yɛrɛ kunna wa لينذركم tari o n'aw bagabaga واذكروا a y'a hakili to a la إذ جعلكم خلفاء tuma min na ala y'a aw kɛ khalifa ye من بعد قوم نوح nu nka mɔgɔw halakilen kɔfɛ وزادكم ala tilala ka jidi kɛ aw ye في الخلق dacogoya yɛrɛ la bastatan yiriwala فاذكروا a ye kosumali kɛ آلاء الله ala ka nɛɛma na لعلكم lala aw tuflihuna a kunna bi ja aw ajibtum aw kabakoyara de k'a fɔ ala kosumali ci nana cɛ dɔ nɛn kan minnu ko ka bɔ a yɛrɛw la cɛ in cira de liyunusirakum a k'aw bagabaga ka bɔ walejugu la wazukuru a kana ɲinɛ dɛ izi ja'alakum khulafa tuma min na ala y'aw kɛ khalifa ye ala y'aw kɛ nɔkɔrɔ dɔ nɔnabila ye min ba'di qawmi nuhi nu ka mɔgɔw halakira olu banna ala nana ni aw ye mana a yɛrɛ ka kan k'a dɔn n'an ma farati a yɛrɛ bɛ halaki dɛ a bɛ halakilen dɔw de nɔ na o kumana n'a yɛrɛ ma farati a yɛrɛ bɛ halaki naam wazadakum fil khalqi basta ala tilala ka jidi kɛ aw ye dacogo la fanga na o ko a la mɔgɔ surumani yɛrɛ mɛtiri 4 mɔgɔ min ka suru bɛɛ ye mɛtiri 4 bɔn a mɔgɔ kelen senkadamu danɔ ko anw ka cɛ 100 bi da la si tɛ gosi si la a mɔgɔ belebelew en tout cas u kun ka bon ala ye bonya d'u ma ka janya d'u ma ka tila ka fanga fin d'u ma lam yakhluqu mislaha irama zatil imad ko u ɲɔma da diɲɛ kɔnɔ ala y'u sɔn wazadakum fil khalqi basta ala ye fɛnsɛn kɛ aw ye fanga fin ni bonya kɛ aw ye dacogo yɛrɛ la tɔw m'u sɔrɔ la'allakum ya ye ne yɛrɛ ko mɛtiri 4 nin ko ko tawiluhum mi'atu zira'in nɔngɔnya 100 a mɔgɔ jan o tuma na wa qasiruhum 60 mɔgɔ min a surumani u bɛɛ la surumani nɔngɔ ɲɛ 60 alors mɛtiri 4 ko kuma t'o la yɛrɛ ko ala kun y'u date naam wazkuru ala allahi mana ala ka nɛɛma min ni ala y'o kɛ aw ye k'aw bonya k'aw kunbaya tan a y'o barika da ala ye dɛ la'allakum tuflihuna la'alla n'o kɛra a kunna bija alu a ka mɔgɔw ko a ma i nana an ma de wa ko an ka ala bato ala kelen dama an ka fɛn kɛra an kɔfɛ an fa fɔlɔw kun bɛ min bato n'an masakɛ ni fɛn ye i y'o min layidu ta ni e kɛra mina sadiqin na cɛntigiw ye mana kalu o ko a ma jita la lina abudallaha wahada e nana ko an ka ala kelen dama de bato wa nazar ma kana ya'budu abahuna fa'atina bima ta'idna mana an faw n'an mɔkɛ kɔrɔw tun bɛ ala minnu bato an k'olu ka sira bila ka tugu e tile gɔnamɔgɔ ka sira kɔ o tuma na i yɛrɛ ko n'an m'a kɛ ko ala b'an halaki i y'o layidu min di na ni halaki ye an ka ye n'a sɔrɔla ye tiɲɛtigi ye an ka halaki sa ala a k'u ma tiɲɛ yɛrɛ do ɲangata wajibiyara ka ala bolo saw ani funu a fɔ aw bɛ ne sɔsɔ boliw de la a yɛrɛ ye boli minnu tɔgɔ da a yɛrɛ ka tɔgɔ dalenw b'a la
لكم أفوق تغدل ومبالا ما نزل الله بها من سلطان على مد اللوشيد ننوم بطوليكا فانتظروا أي نيانغتا كونو إني ونيري معكم بفراوكا من المنتظرين أنا لك يامرو كونو فأنجيناه أني أكيشي والذين معه وما بانو فأني وبكيشي برحمة نيهيني منا كابونيرا على يورو وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا مغابنو ينكا آيات غلونتكي أنيو لو كوتكي وما كانوا مؤمنين أما كيكو بيسكوكو قال أكو قد وقع عليكم من ربكم رجس balawu kɔni jiginna ka kaban o ka sɔrɔ a ma sɔn a ko a ti segin a kɔ hali n'a m'a fɔ ne ka na ni balawu ye balawu kɔni y'aw sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ wa funu faralen b'a kan dɛ a fɔ aw bi ne sɔsɔ tɔgɔ la samayitumuha antum wa aba'ukum aw yɛrɛ na a faw de ye boli ninnu tɔgɔ da an m'a ye kitabu si la ko nin tɔgɔ ye nin ye nin tɔgɔ ye nin ye uza hublu ni a yɛrɛ de y'a bɛɛ tɔgɔ da a yɛrɛ ye ala ma dalu si jigin a na k'a fɔ k'a kan ka kɛ ala ma dalu si jigin k'a fɔ boli k'an ka bato ala m'o dalu jigin fantaziru o tumana a ye kɔnɔni kɛ sa inni ma'akum minal muntazirin fanjaynahu an ye hudu kisi ala m'an kisi la walezina ma'ahu muminu minnu tugura la an y'olu bɛɛ kisi birahmatin minna ni hinɛ ka bɔ ne ala yɔrɔ وقطعنا دابر الذين كذبوا أني مغو كوتك وقطعنا دابر الذين كذبوا منو يغلوتك أني كوتك لي كورودي دي إتي دي ولوبلي ni sara ka ba dembi woloble mana ala yu be halaki mana kotike ra na ala kana ngotike allazina kazzabu bi ayatina minu ye galo tige ko nga aya uteche ye nga galo tige ya wa umake mu'mini de mana katana dabira de kore ista'salnahum wa ila samuda ako kananyina ne ala ichilige samuda kauma o balema kala salihan mi salihu ye salihu ko يا قومي yanga jama اعبدوا الله aya ala bato ما لكم من إله غيره ala wala tabulo ni ala ingo قد cheredo جاءتكم بينة wala wala le nana umau من ربكم kama mayoro هذه ناقة الله ya alaka nyogome musoy لكم abe awye آية kabako bala فذروها ay nyogome intoy تأكلوا aka dumuni kɛ في أرض الله ala ka dugumakolo la ولا تمسوها a kana gosi ɲɔgɔnmɛ in na بسوء ni tɔɔrɔ ye فيأخذكم عذاب n'o kɛra ɲangata bɛna aw minɛ alimun ɲangata min ka jugu na وإلى ثمود أخاهم صالحا ayiwa n ye cili fana kɛ samudakaw ma o balimakɛ la n'o ye sɔalihu ye toujours balimaya in ye nasabu balimaya de ye قال يا قوم اعبدوا الله أي على بتو ما لكم من إله غيره على ورتابلوني على كلين غدا قد جاءتكم بينة ودلوا بغني درا أو ما نفع كبوني على يرولا من ربكم كبوا ما يرو هذه ناقة الله dalu bangine comme a yɛrɛ bɛ o dɔn parce que a ye ɲɔgɔnmɛ bɔ fara la mana o ye mujiza bangine da ye ka bɔ ala yɔrɔ ka jira mɔgɔw la hazihi naqatullahi lakum aya nin ye ala ka ɲɔgɔnmɛ muso ye o bɛ wasa kɛ aw ye kabako ye n'a bɛ fɛ ka da ala la fazaruha a ye a kɔlɔsi taakulu fi ardillahi bi mana fazaruha a y'a to yen a ka dumuni kɛ ala ka dugukolo la a ma fɔ a ka dumuni fi ardillahi de kɔrɔ ye an m'a fɔ a ka ji d'a ma an m'a fɔ a ka furabulu tigɛ a ye bali a y'a to yen dɔrɔn a ka dumuni kɛ fi ardillahi ala ka dugukolo sanfɛ wala tamassuha bisu'in a ka tɔɔrɔ kana s'a ma n'o kɔni kɛra fa ya akhuzakum azabun alimun ɲangata bɛna o minɛ min cɛ ka jugu kosɛbɛ o don
wazkuru aka kosmalike mamina جعلكم خلفاء ala ya aw kɛ dɔndɔn na to ye من بعد عاد adangaw halakile kɔfɛ وبوأكم ala nana aw sigi في الأرض dugumakolo sanfɛ تتخذون a bi minɛni kɛ من سهولها a yɔrɔ darakɛɲɛnɛw na uzuran sangazo la وتنحتون a bi sɔgɔli kɛ الجبال kuluma yɔrɔw la buyutan ni k'o kɛ so ye فاذكروا أي- آلاء الله a ye ala ka nɛɛma ye a y'a barika da ولا تعثوا a kana bolo don في الأرض dugumakolo sanfɛ mufsidina ni ka kɛ cɛnikɛla ye غير i y'a cogo di wazkuru a ye kosumali kɛ جعلكم خلفاء من بعد عاد tuma min na ala y'a aw kɛ adangaw kɔfɛ tobaw ye adangaw dun halakira tuma na a yɛrɛ kan ka miiri n'an m'a kɛ ka ɲɛ a fana bi laban halaki de la wa bawwa'akum fil ardi ala ye aw sigi dugumakolo in sanfɛ hɛrɛ la tɔɔrɔ si ta a kan o kɔrɔ تتخذون من سهولها قصورا a bi minɛni kɛ a yɔrɔ darakɛɲɛnenw na ni k'o kɛ sangazo ye bɔn suhuliha o kɔrɔ ye a bɔgɔmugu a cɛncɛnw simanw bi dilan o la komi an fɛ yan bi mɛ yan'o cɛ fana a yɛrɛ bi etaziw jɔ ni o suhulu ye o tuma na ko a bi minɛni kɛ a bɔgɔma yɔrɔw la min tɛ fara ye a b'o kɛ ka etaziw jɔ o tuma na yɔrɔ minnu darakɛɲɛnen don etazi bi jɔ ye wa bɔgɔ fana suhulu bɔgɔ ninnu de bi ta fana k'o kɛ biriki ye pour que etazi ka se ka jɔ naam وتنحتون الجبال wa tanhituna aljibala a bɛ tila ka kuluw sɔgɔ aljibala buyutan ni k'o kɛ so ye a bɛ kuluw sɔgɔ k'o kɛ so ye kuluma yɔrɔw la kulu dingɛw de bɛ yen hali bi u bɛ to ka u bɔ national geography fɛn ninnu na i yɛrɛ b'a ye mɔgɔw bɛ balo a kɔnɔ ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ kulu wo sɔgɔlen k'a kɛ sakhra biliwadi tɔye jazakumullah khair o tuma na olu kun kelen bɛ ka dingɛbaw de sen kulu la bɔn kulu yɛrɛ senni k'a dilan k'a kɛ so ye bɔn o ye fangabatigi baara de ye n'o tɛ baara min don a ma nɔgɔn fazukuru ala alahi ala ka nin hinɛba min n'a y'a kɛ aw ye aw k'an k'o kosuma dɛ ولا تعصوا في الأرض مفسدين wala ta asaw fil ardi musi aw man ka aw bolo don bilen dugukolo sanfɛ ka kɛ tiɲɛnikɛlaw ye kɔrɔ aw kan ka kɛ ɲɛnikɛlaw de aw man ka kɛ tiɲɛnikɛla ye قال الملأ الذين استكبروا alal malaw jamakulu ko الذين jamakulu min isagbaru n'olu y'u yɛrɛ bonya من قومه kabini ka jamakulu la للذين استضعفوا u y'a fɔ maaninw ye لمن آمن منهم mɔgɔ minnu limaniyara أتعلمون maaba ninnu ko maaninw ma ko aw b'a kalama wa أن صالحا k'a fɔ sɔliw min filɛ nin ye مرسل k'a cira ala fɛ wa من ربه ka bɔ a ma yɔrɔ wa قالوا olu ko إنا anw kɔni بما أرسل به a cira ni fɛn min ye mu'minun na anw dalen b'a la i y'ala ka kabako ye sa o tuma na ko o ko ni tiɲɛ don n'a dabɔra dugu maabaw ti don a la o tuma na mɔgɔ fitinin minnu se tɛ minnu ye dulɔki kɔfaralenw olu de nana don a la olu tugura sɔliw kɔ k'u dara ka kiraya la tuma na maaba ninnu y'u wele ko ne ko a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la aw dan b'a la ko sɔliw ye ala ka ciden ye wa mɔgɔ fitinin ninnu ko maabaw ma anw dalen don a la siga t'a la fiyewu k'a fɔ ala y'a ci inna bima ursila bihi mu'minuna anw dalen b'a la dɛ na bɔn a bɛ ten de mɛ ko bɛ tila ka taa ɲɛfɛ fitininw ti ye bilen yɛrɛ a ye worobaw de bɛ gɛrɛ sa n'a ye sira sɔrɔ dulɔki kɔfaralenw bɛ to kɔfɛ minnu kun ko nkalon don olu bɛna ɲɛfɛ قال الذين استكبروا mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ bonya sa olu ko إنا anw kɔni بالذي آمنتم به aw dara min na nin ye كافرون
na an kɔ donnen b'o ma anw ti da o la aw bi da la cogo di ko nin ye kira ye ko a bɛ tugu nin kɔ olu ma tugu a kɔ dɛ mɛ maani minnu tugura a kɔ u bɛ fɛ k'olu fana bɔ a kɔ i y'a ye a ma ɲɛ fiyewu u ye ɲɔgɔmɛ in faga u y'u kɔdi ka bɔ ala ka yamaruw ma u ko sɔlihu na an masa i ye min layidu ta an ye ni e kɛra o ye ci mɛn a ma ɲɛ komi ɲɔgɔmɛ kisa a bɛ b'o dɔn mɛ a ma ɲɛ kadaru nana ka ɲɔgɔmɛ in faga ɲɔgɔmɛ min bɔra fara la k'a kɛ mujiza ye ayiwa ni ala ko a ye ɲɔgɔmɛ in kɔlɔsi a ka tɔɔrɔ kana s'a ma u ye ɲɔgɔmɛ in faga nka o tumana a fagalen o mun ye dɛ o ko tumana an y'a faga sa i ko balawu bɛ ala bolo a fɔ ala k'a sura ala sa i y'o layidu min ta ye e t'i na bi nana ye fagazatihum dugulamɔɔw bɛɛ minɛna rajifatu ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ ani pɛrɛnkan dugusa jɛr'u la u b'u ka sow kɔnɔ jasimi na u birilen bɛ i y'a ye cogo di arajifa de kɔrɔ ye i tɛ se ka to yɔrɔ kelen hakili wulilen don i bɛ yɛrɛyɛrɛ yɔrɔ bɛ lamaga o tuma na pɛrɛnkan jibirila pɛrɛnkan ni o ye dugu sɔrɔ o tuma na dugu ma se ka jɔ adamaden yɛrɛw ma se ka jɔ o tuma na o de ye fa hasatuhum rajifa tatubaha radifa ni diɲɛ bɛna wuli kɔni o tuma na ye dugukolo bɛ yɛrɛyɛrɛ mɛlɛkɛw bɛ pɛrɛn ko a ye wuli a ko fa asibahu dugulama ninnu ye dugu jɛ fi darihim u ka sow kɔnɔ darihim a ko u ka dugu kɔnɔ mɛ a kɛra u ka dugu ye o a kɛra u ka sow ye o tuma na jasimina barikina ala rɔk u bɛɛ birilen bɛ u kunbɛnni kan o kɔrɔ ye u bɛɛ halakira ala kana halaki naam fatawalla a y'i kɔdi ka bɔ jamakulu in ma sɔlihu ko ne ka jama ne ala ka ci se aw ma dɛ nin ye n kɔnɔna jɛyaw ye nka sa ko in cogo na a ti kɔnɔnajɛlaw fɛ nin bɛɛ la a ka jama hinɛ b'a la a bɔyɔrɔ hinɛ b'a la nin bɛɛ la mana i b'a faamuya silamɛ bɛ hinɛ de alamɔgɔ quoi parce que alamɔgɔ bɛɛ ye silamɛ de ye mana alamɔgɔ bɛɛ bɛ hinɛ n'i y'a ye hinɛ tɛ maa o maa na a tigi ni ala ka jan i y'a ye nin bɛɛ kɛlen kɔ tɔɔrɔ caman de kɛra kisa in n'i ko i bɛ kisa in bɔ an bi sun b'a tigɛ k'an to yan ɲɔgɔnmɛ ko daminɛna cogo di a nana cogo di muso fila setigiba fila min tun bɛ yen n'olu de kɛra sababu ye ka kadaru sara ni kelen tubira ni kelen ma sɔn a kisa ka jan kojugu fo ka na se ɲɔgɔnmɛ yɛrɛ fagali ma bɔn mɛ dekun min dara salihu kan a dekun ka bon kojugu a ka dugulamɔɔw fɛ bɔn dekun yɛrɛ min ka bon a bɛɛ ye o ye sihizaw de ni mɔgɔ kɛra yɛlɛkofɛn ye n'i bɛ tɛmɛ fo i b'i kun suli i mana mɔgɔ saba sigilen ye dɔrɔn u bɛ yɛlɛ i la u b'i jɛrɛ bɔn o ka jugu ni ma kojugu bɔn o bɛɛ dara salihu kan mɛ i y'a ye nin bɛɛ kɔfɛ ala kɛlen ko ka na ni halaki ye fana k'a sɔrɔ dugulamɔgɔw de y'a ɲini a ma bɛn salihu ma waati cogo b'o f'i ye fata wala a y'i kɔ don parce que a bɛ mun kɛ a tɛ se k'u wuli o izan fata wala a y'i kɔ don anuhum kabu ma wa qala ya qawmi laqad ablagtukum risalata rabbi ni ala ka ci fɔ ye a ma sɔn de wa nasatu lakum n ye n kɔnɔ n'a jɛya o ye cogo bɛɛ la walakin la tuhibbuna an-nasihina aw ma kɛ kɔnɔnajɛlaw fɛ aw bana kɔnɔnajɛlaw la o de la nin y'aw sɔrɔ bɔn ni ɲɔgɔnna bi ten i mana silamɛya ye bi mɔgɔ faga la i yɛrɛ bɛ kabakoya k'a fɔ ni min bɛ sɔn ka nin kɛ ko hali ni b'a yɛrɛ kalama an yɛrɛ fɛ mali la yan dugu dɔ filɛ nin ye kɔnɔna u ka mɔgɔw nana ne fɛ yan u ka denmisɛnnin mɔgɔ 9 ɲɔgɔnna k'u bɛ taa sojiri tigɛ u bɔra u y'u bɛɛ kan tigɛ denmisɛnnin fitinin k'u bɛɛ kan tigɛ tigɛ bɔn ala ka hinɛ bɛ min
silamɛya tɔgɔ bɛ min an ka kabako min b'anw ka diinɛ na an ka sulu madina madinɛ u ye bɛnkan min dilan o papiye de bɛ Vatican bilahi Vatican a papiye hali sɔrɔ u bɛ k'a kalan kira y'a sɛbɛn cogo min na sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ madinɛ kerecɛnw a silamɛw a yahudiyaw a bɛɛ de tun bɛ yen bolisɔnnaw yahudiyaw kerecɛnw silamɛw ko anw bɛɛ de ye kelen ye an ɲɔgɔnna wɛrɛ kan anw bɛɛ de ye kelen ye an ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ni dekun bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka si yan anw bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kunbɛn o yɔrɔ la yahudiyaw ka quartier fila bɛ yen quartier fila de tɔgɔ ti kɔnɔ a y'olu fɔ a ko bani fulani ayiwa bani fulani min na a ye o yahudiya quartier fila tɔgɔ fɔ ko olu ye anw dɔ ye min na ye kira b'a fɔ ta de ko bani fulani min na nin yɔrɔ mɔgɔ ye o y'an dɔ ye kafiri k'o y'a dɔ ye u ye kɛlɛ dɔ kɛ u ni ɔrɔmu ninnu cɛ kɛlɛ in gɛlɛyara kosɛbɛ mɛ tuma caman mɔgɔ b'a fɔ hali de ye mɔgɔ gaɲe kɛlɛ in na u bɛ kɛlɛcɛ wɛrɛ fɔ k'o de ye kɛlɛ in gaɲe mɛ sɔrɔ u y'a hakika bɔ a ka haramuya hali de tun ye cɛ ye a bɛ fagali kɛ cɛn don u ye mɔgɔ minnu fɔ a bɛɛ ye cɛn mɛ u y'a sɔrɔ kerecɛnw de y'u gaɲe kerecɛn minnu nana kɛlɛkɛ yɔrɔ in na tuma min na ni silamɛw nana u faralen mɔgɔ dɔ ninnu kan n'u nan'u jɔ ka silamɛw lajɛ u ko anw tɛ se k'an yɛrɛ kɛlɛ ko anw ye ninnu dɔ ye parce que alakira ye layidu min ta u ye ko aw y'anw dɔ ye o ko ko cɛ y'a kɔ don ni kɛlɛden maa 40,000 de ye k'u tɛ se ka ninnu kɛlɛ alors a labanna mun na olu de tilala tuguni ka don dɔ fɔ silamɛw ye k'u labɛn ko nin y'u ka fɛti de k'u bɛ dulɔ min ko tɔ si tɛ t'u la k'u bɛ sɔrɔ ka karangaw don daw la quoi ko bɔn k'u b'a to n'u fara tuma min na olu bɛ karanga bɔ silamɛw bɛ don nin bɛɛ histoire tɛmɛna o la kerecɛnw de kɛra sababu ye ka karanga bɔ pour que silamɛw ka se ka don kira ka kuma kama ko aw y'an dɔ ye n'a fɔra bi hali silamɛ ni silamɛ yɛrɛ tɛ se ka jɛ ja n ko silamɛ ni kafiri o diinɛ kura a yɛrɛ bɛɛ b'a faamu nkalon de don mɔgɔw de don u mago bɛ fɛn dɔ la mais u bɛ tɛmɛ fɛn dɔ fɛ mɔgɔw de don u mago bɛ fɛn dɔ de la mais u bɛ tɛmɛ sira dɔ de fɛ pour que k'o sɔrɔ voilà fo an k'a faamu ni gɛlɛya tɛ silamɛya la fiyewu naam wa lutan kana ɲinɛ lutu fana kɔ tuma min na lutu y'a fɔ a ka mɔgɔw ye a fɔ aw bɛna nin wale jugu in ma ma sabaqakum mɔgɔ si ma aw dan aw kɔn nin fɛn in na mɔgɔ si la diɲɛ dugukolo in bɛɛ kan kabini jinɛ ni adamaden la mana ko lutu ko a ka mɔgɔw ma iz qala liqawmihi atatuna alfahishata a fɔ aw bɛ sɔn ka na wale jugu ma cɛ ni cɛ de bɛ se ɲɔgɔn ma sabaqakum biha min ahadin maa si ma aw kɔn nin na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ minal alamina dafɛn si la jinɛ ni adamaden mɔgɔ si ma aw kɔn nin na cɛ ni cɛ ka se ɲɔgɔn ma na i k'a dɔn n ka mɔgɔw aw bɛna cɛ ɲɔgɔn de ma ni nege ka sɔrɔ musow tɛ aw bal o kuma yɛrɛ bila aw kɔni aw tigitigi aw kɛra jamakulu ye musrifuna aw kɛra cɛnikɛ jamakulu ye nin ye cɛni dan ye dɛrɛ cɛ de bɛ gɛrɛ cɛ la k'a muso ɲɔgɔn to yen mɔgɔ si ma aw kɔni na aw ye nin fɔlɔ ye i k'a dɔn a kɛra cɛnikɛla ye na
فما كان جواب قومه lutu ka mɔgɔw ma dɔwɛrɛ fɔ a ye o إلا أن قالوا f'u ko dama أخرجوهم a ye ninnu gɛn من قريتكم ka bɔ a ka dugu kɔnɔ dɛ إنهم ninnu min filɛ أناس nin ye mɔgɔw de ye yatatahharuna u b'u yɛrɛ saniya c'est-à-dire u b'u yɛrɛ saniya ka b'u cɛɲɔgɔnw ma a ninnu hakili la ko olu b'anw ɲɛ kɛ a ye ninnu gɛn ka bɔ a ka dugu la ni cɛ o cɛ ma sɔn a y'o gɛn aw b'a a yɛrɛ saniya ka bɔ cɛ ka gɛrɛ cɛ la o tuma na aw n'aw tɛ se ka sigi dugu kelen na فأنجيناه o kɛlɛba wulila ala ka balawu nana o kuma ka ca fa anjayinahu ne nana lutu kisi وأهله k'a somɔgɔw kisi إلا امرأته fo n'a kɛra furumuso ye dɛ كانت lutu muso kɛra gabirina mɔgɔ halakilenw na ala kana halaki o tuma na a ko cogo di fa anjayinahu o tuma na a fɔra ko ɲangata bɛ na ko lutu ka bɔ komi an y'o yɔrɔ caman na lutu na a ka ahaliw mɔgɔ minnu sɔnna ka tugu a la ka limaniya ko a n'olu ka bɔ ko ala bɛna jamana halaki mɛ ala ye fa anjayinahu wa ahalahu an ye luti n'a ka mɔgɔ bɛɛ kisi illa mura'atahu fo n'a kɛra a muso ye dɛ a muso halakira o kɛnɛti minal ghabirina o tun bɛ halakilibaw la sabu ka d'a kan o ma sɔn ka luti ka sira min mana hali n'i furula kira ma ni kira muso ye o ti foyi ɲɛ i ka laharako la i yɛrɛ ye min kɛ kɔ ne hakili la nin y'o seereya jɛlen kɔni lutu muso don mɛ ale de tun bɛ taa mɔgɔw wele ni dunanw nana lutu fɛ yen ka taa fɔ dugulamɔgɔw ye ko dunankɛ ɲuman dɔw nalen don tumana dugulamɔgɔw bɛ sɔrɔ ka na lutu tɔɔrɔ komi mɛlɛkɛw nana na cogo min na an tɛmɛna o ayaw n'o fɛnw kan o tumana sisan sa ala ko k'a ye lutu n'a somɔgɔw kisi ko nka muso tora jajo la dɛ sabu muso ma tugu cɛ kɔ wa amtarna ne ala ye sanji jigin lutu ka mɔgɔw kan sanji la e ka filɛlikɛban jurumutɔ ninnu labanna cogo di u bɛɛ halakira ala kana halaki kana ɲinɛ dɛ an ye cili kɛ fana madiyanakaw ma an y'u balimakɛ ci min tɔgɔ ye shuaibu shuaibu ko a ka mɔgɔw ma a ye ala bato ala wɛrɛ t'aw bolo ni ala kelen kɔ tiɲɛ yɛrɛ don dalilu bangenen nana aw ma ka bɔ an ma yɔrɔ a ye peseli dafa ani sumanifɛnw a kana mɔgɔw pɛridiw halalaw la a kana cɛnni kɛ dugukolo sanfɛ a ɲɛnen kɔfɛ ni kiraw cili ye nin fɔlen min fila ye nin de hɛrɛ ka bɔ aw kan n'o kɛra ni na ko a dalen bɛ ala la e y'a faamu a ko n ye shuaibu ci madiyanakaw ma shuaibu ko a ka mɔgɔw ma ko n ka jama a ye ala bato ala wɛrɛ t'a bolo nin kɔ dɛ dalilu bangenen dun bɔra an ma yɔrɔ ka di an ma ne ka kiraya la nka min ka gɛlɛ a y'a jija n'a bɛ peseli kɛ a ka dafali kɛ peseli kɛ fɛn na ani sumani kɛ fɛn kumana peseli ni sumali de ye min bɛ suma mure la ani min bɛ da balansi la min bɛ suma mure la ani min bɛ da balansi la ko a k'a janto la a k'u kɛ ka ɲɛ kumana o fana cɛnni ye balawuba de ye parce que o ye danaya bɔrɔtɔli de ye o ye ala janfali de ye o ye mɔgɔ ɲɔgɔn janfali de ye naam wala tabkhasu nasa ashab a kana mɔgɔw pɛridiw halalaw la wala tufsidu fil ardi a kana cɛnni kɛ nin dugukolo in kan kun bada islahiya dugukolo dilalen kɔ kiraw cili la min fɔlen filaw ye nin ye o de hɛrɛ ka bɔ a kan dɛ n'a sɔrɔla a dan bɛ ala la o de hɛrɛ ka bɔ a kan wala taqudu a kana sigi sira bɛɛ lajɛlen kan
a bɛ mɔgɔw bagabaga وتصدون an bɛ kunbɛli kɛ عن سبيل الله ka bɔ ala ka sira kan من mɔgɔ la آمن به mɔgɔ min limaniyara la وتبغونها a bɛ ɲinini kɛ o la عوجا wa a b'o yɛlɛmɛ واذكروا a ye kosumali kɛ إذ كنتم tuma min na don min tɛmɛna قليلا aw kun ka dɔgɔ فكثركم ala nana aw bugu فانظروا a ye filɛli kɛ كيف كان عاقبة المفسدين tiɲɛnikɛlaw labanna cogo di i y'a ye sa ala ko cogo di ولا تقولوا بكل سراء wala taqudu bi kulli siratin a kana sigi sira bɛɛ kan mana sira bɛɛ kan ye yan i n'a fɔ ka mɔgɔw tun bɛ taa sigi dugutaa siraw de kan n'u y'a dɔn mɔgɔw bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ u bɛ t'u dogo ni mɔgɔ minnu bɔra u bɛ bɔ k'olu bagabaga ka lutuya k'u la k'u ka nafolow minɛ ni mɔgɔ minnu fana wuli kun ye k'u bɛna dugu in na Shuaibu k'u bɛna Shuaibu fɛ yen k'u bɛna Shuaibu fɛ yen u b'olu kunbɛn k'u ka nafolow minɛ k'u bali fana u kana na Shuaibu yɔrɔ la n'u y'a aw bɛ taa Shuaibu fɛ mun na mɔgɔ min man kɛnɛ a b'a yɛrɛ bolo a kunkolo tɛ yen aw b'a ka dugu la k'a bɛ t'o nɔfɛ k'o ye alamɔgɔ ye u bɛ mɔgɔw lasegin y'a ye wala taqudu bi kulli siratin a kana tigi sira kan tu'iduna a bɛ mɔgɔw bagabaga wa tasuduna an sabilillahi ni ka kunbɛli kɛ ala ka diinɛ ma man amana bihi ni maa min limaniyara n'a ye na wa tabghinaha iwajan a bɛ yɛlɛmɛ cogo ɲini ala ka diinɛ na k'a turu a kun kan mɔgɔw kana don a la wazukuru a ye kosumali kɛ iz kuntum qalilan aw kun ka dɔgɔn fanga si kun t'a la Shuaibu ka mɔgɔw fa kasarakum ala nana aw caya ka barika don a la wanzuru kayfa kana aqibatul mufsidina cɛnikɛlaw labanna cogo min na a k'a ɲɛmada k'o fana lajɛ cɛnikɛlaw halakira de o tumana n'a yɛrɛ ma kɔlɔsi a fana bɛna halaki naam وإن كان طائفة منكم hali n'a sɔrɔla jamakulu dɔ tun bɛ aw la آمنوا olu limaniyara بالذي ni fɛn ye أرسلت به ni ne Shuaibu cira n'o ye وطائفة jamakulu tɔ kelen don لم يؤمنوا o ma limaniya فاصبروا a ye sabali kɔrɔ a ye kɔnɔni kɛ hatta yahkumallahu fo ala kana ni a ka kiiri ye بيننا tiɲɛ ni nkalon cɛ وهو ala tigitigi خير hakimina ne de ye kiiritigɛlaw lasɔn hɛrɛma ye a ko cogo di o tuma ni jamakulu dɔ sɔrɔla aw la olu dara ne na jamakulu dɔ bɛ yen o ma da la lam yu'minu olu ma limaniya izan fasbiru o kɔrɔ intaziru a ye muɲu sa a bɛ an kan k'an neni ka tuubidenw neni silamɛ aw tɛ maa ɲumanw ye aw tugura lagalagatɔ kɔ aw tugura fatɔ kɔ o tuma na ko an k'an muɲu sa jama fila bɛɛ ka sabali mun bɛ kɔnɔ hatta yahkumallahu fo ala ka kiiti an ni ɲɔgɔn cɛ fo ala ka kiiti an ni ɲɔgɔn cɛ wa huwa khairul hakimina wa ala de ye kiiritigɛlaw lasɔn hɛrɛma ye na